star. Top star. Mali kunnafoni.net filɛlibagaw aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina n'aw na sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ a ye ko nin y'aw ka émission mandi kɛnɛ ye n'o ye Top Star ye ne y'o de fɔ aw ye tant que aw sɔgɔlen b'an na aw tɛ stressé wa aw ni ɲɛnafin tɛ ɲɔgɔn ye donc bi aw ka lafiya kama an ye wele bila an ka gladiatrice dɔ ma ale ko a ko man nɔgɔn dɛ a yɛrɛ bɔra an ka plateau kan déjà nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye donc a ma se a ka yɛrɛ présenté a bɛna dɔɔni fɔ aw ye dɛ mais ne yɛrɛ bɛna a tɔgɔ fɔ yan donc elle c'est Mina Wan denmisɛnnin min don arabu kanu b'a la wa arabu ka d'a ye wa a b'a seko kɛ donc tɛ kuma janya n bɛna kuma di a ma ma chérie. Oui. Comment tu vas? Oui, je vais bien, merci. Ko bɛ cogo di? Non, ko tɛ cogo la. I lafiyalen don? Très bien. I yɛrɛ dun? Gladiateur ka kalan dɛ. I ye toro. Ne ko i tɛ fɛn dɔ kɛ yan san. Dalama kalama dirti kalama samaba kalama pusi negew neba bɛ kalama aw bɛ ka minnu fɔ neba bɛ kalama aw bɛ ka minnu kɛ neba bɛ kalama selema dɔrɔn ka ci de ka cɛw ma kalabanci kalaban dɔgɔ jɔbaga kana fɔ k'i bɛ sanga ne ma tɔgɔ tɛ tɔgɔ la tɔgɔya taabolo ne bɛ ka baara kɛ aw bɛ ne kɔ tigɛr'u la wana burunuw kɔ minɛ wana mana bɔ bɛɛ bɛ tigɛrɛ fɔ. Ale nin diyara sa an filɛlibagaw m'a fɔ ye n ko bi ta in tɛna kɛ basi ye n'a bɛ dɛsɛ Mina ko bɛ tɔgɔ di? Non, ko tɛ cogo la walahi. Mais Mina ne bɛ fɛ ka min faamuya ne ko mun aw gladiateur ka kalan tan de. Bon ala yɛrɛ de y'o kɛ quoi. n'a kɔni fɔra ma mais a ye secret fɔ n ye, a ye secret fɔ n ye. non secret foyi t'a la dɔrɔn de don n'a kɔni fɔra gilaja dɔrɔn i bɛ kalaya de o ye diyagoya de. D'accord. e man ka idole yɛrɛ Iba ale ma nɔgɔn dɛ. ko bɛ yen dɛ. D'accord. Mina komi présentation bɔra k'a fɔ n y'i tɔgɔ fɔ Mina Wan mais micro b'i bolo i yɛrɛ k'i yɛrɛ présenter sisan i k'i tɔgɔ yɛrɛ fɔ k'i jamu yɛrɛ fɔ an ye i bɔra yɔrɔ min na Mina furulen don wa fɛn fɛn bɛ Mina ka ko la Mina ka walawalali ka ɲi cogo min na ne ni an filɛlibagaw an bɛ faamuyali b'a sɔrɔ i ka ko la. Ok min filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo n ka foli belebelebaw yɛrɛ ne tɔgɔ Minɛtu Jakite mon nom d'artiste Mina Wan ne bɛ bɔ Para Jikɔrɔni Segati la ma furu fɔlɔ bon n ye école n bɛ terminal la voilà. Voilà Mina ko k'ale ye filaden Mina filaw dun ka ko ka gɛlɛn u sɔnna i ka rap kɛ. Bon yanni u ka sɔn a gɛlɛyara dɔɔni. I b'a dɔn ko daminɛ gɛlɛya b'a la i n'a fɔ nɔgɔya b'a la cogo min na vraiment a daminɛ n sɛgɛnna trop n ye gɛlɛya caman caman la parents ka yɔrɔ yanni u ka faamu donc u yɛrɛ nana faamu sa bɛɛ n'a daganen don n'Ala ye dan min kama dɔrɔn i bɛ ko ye fura foyi t'o la voilà. Donc e yɛrɛ ye courage ta ko ninnu si m'i décourager. Voilà ne yɛrɛ ye courage ta fo ka na n se nin yɔrɔ la. Parce que rap yɛrɛ kun kanu b'i la. Voilà parce que a kanu mina depuis n ka dɔgɔ. D'accord. Mina faamuyali b'a sɔrɔ i ka kuma la komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ n ye k'i bɛ études la déjà i bɛ terminal la résultat ma bɔ fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi fɛn fɛn b'a la Ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen. Amina yarabi. D'accord sisan Mina an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ye rap yɛrɛ daminɛ yɛrɛ k'i to san joli la exactement ni hakili b'a dati la. Bon ne ye rap daminɛ 2019 kɔnɔ la 18 laban ka don 19 kɔnɔ la quoi ne ye rap daminɛ wagati de. Bon n donna studio la 19 yɛrɛ de kɔnɔna la. 19. Sinon depuis 2011 a kanu mɛna quoi école la n bɛ to ka freestyle ni fɛnw kɛ cahier dɔ yɛrɛ bɛ n bolo cahier de rap ani cahier de poème n bɛ to ka Iba ka son ta n b'a yɛlɛma yɛlɛma quoi k'a kɛ i b'a fɔ n yɛrɛ ta Iba tɔgɔ bɛ yɔrɔ min na n b'o bɔ yen ka n yɛrɛ tɔgɔ don n bɛ son yɛlɛma yɛlɛma bon n nana to la ten école la mɔgɔw bɛ n bila freestyle ni fɛnw na Iba ka son kura min bɔra u bɛ n bila o freestyle ni fɛnw na n b'o kɛ n nana to ten fo ka na 2018 la o de la n donna studio la wagati. D'accord Mina faamuyali b'a sɔrɔ la o la mais sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn nin bɛɛ kɔfɛ Mina y'i yɛrɛ sɔrɔ u ka groupe time Gladia fɛnɛ kɔnɔ cogo di? Bon ne n yɛrɛ sɔrɔ Gladia kɔnɔ cogo min na comme n y'a f'i ye cogo min depuis ne ka dɔgɔ ne ye Iba kanu voilà ne ni Iba ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛra. Mina i ka kuma latigɛ tɛ caman bɛ olu bɛ Iba kanu mais team Gladia in kɔnɔna la mais e y'i yɛrɛ sɔrɔ ko in kɔnɔ cogo di? Bon relation caman ne ye n yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ terimuso dɔ tun bɛ yen ale fɛnɛ ni Iba kun ka di a tɔgɔ Gayson ale yɛrɛ de kɛra sababu ye ne ni Iba ye ɲɔgɔn ye parce que an ka concours dɔ tun bɛ kɛ Lemaliya de rappeuse ne ni Iba ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɛra o don yɛrɛ de ale yɛrɛ de tagara ni Iba fɛ donc an ka ɲɔgɔn dɔn kɛra ten o y'a sɔrɔ Iba yɛrɛ ko a bɛ ne tɔgɔ mɛn mɔgɔw da mais an kun ma deli ka ɲɔgɔn ye quoi voilà n yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. D'accord faamuyali sɔrɔ l'o la ma chérie
sisan an bɛna continuer ni question ye toujours sisan nɔ à part le rap i tɛ baara wɛrɛ kɛ yan bon n bɛ kun dilan kɛ awɔ mina e kelen nin bɛɛ i bɛ kalan na i bɛ rap kɛ i bɛ kun dilan kɛ mais comment tu arrives à gérer tout ça ensemble i bɛ se k'o cogo ni ɲɛfɔ yan temps tɛ bɛn ni wagati ye kuma o temps tɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye kuma dɔ la quoi ni kun dilan wagati nana bon n ka marché yɛrɛ caman bɛ wuli seli ɲɛkɔrɔla ninnu de la voilà n ka kun dilan ninnu caman o de ani kuma kelen kelenninw n ka client minnu bɛ yen olu bɛ na kuma dɔ la n'u nana n sɔrɔ so comme n ka voyage ka ca quoi donc n ka kun dilan ka suma voilà voilà Mina donc toi et femme battante yɛrɛ ouais oh parce que Mina on a tendance à voir que musomanin caman bɛ yen nɔ san dɔw b'a fɔ u tɛ sɔn baara ma hali caman bɛ yen u tɛ kalan kɛ i m'a ye wa donc kuma n'a nacogo de don n'an donna mɔgɔ min gasi la u ka yafa n ma an bɛ ka kuma de ɲɛfɔ i m'a ye mais mun ye Mina bila ka nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ genre je sais pas n'i bɛ ka n ka question in faamuya parce que caman bɛ olu sigilen don u tɛ foyi la tɛgɛ b'u sen kan dɔw yɛrɛ n bɛ waritigi cɛ ɲini n bɛ furu a ma mais o si ma don Mina hakili la Mina ye dusu ta ka baara kɛ Mina ka a ɲɛfɔ an ye ou bien n'i tilal'o la i ka conseil fɛnɛ di i tɔw ma cogo min na u bɛ prise de conscience bɛ na en fait bon mun b'u ban baara ma k'u sigi ta a bɛ se ka kɛ se de b'u parents ye ne filɛ ne ye fantanden de a tɛ ne fa wa a tɛ ne ba donc jagoya ne bɛ dusu de ta ka baara kɛ k'an fa ni ka bɔ ɲɔgɔn la ayi mais fantandenya ni famadenya t'a la dɛ ma chérie dɔw bɛ yen a tɛ fa bolo kuma tɛ ba ma a t'u yɛrɛ bolo mais k'olu bɛ waritigi jɛ u tɛ sɔn ah bon bon ne kɔni bolo ne ta la ne ye dusu ta parce que la ne ɲɛ bɛ n parents ka situation na cogo min na don n'a natɔ n bɛ se ka ko dɔ k'u ye quoi voilà n bɛ se ka hɛrɛ k'u ye don la cogo min na donc ne ka dusu ta baara sugu o sugu ne b'a kɛ d'accord Mina faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ nin wagati yɛrɛ la projet jumɛn de labɛnnen don i bolo bon nin wagati in na sɔngɔw bɛ sen na i n'a fɔ n delila k'a fɔ cogo min na n ka mixtape deuxième partie kan ka bila et puis n ka clip ko dɔw fana bɛ sen na inchallah voilà concert bolo dalen t'i bolo walima voyage dɔn ouais voyage bolo dalen don n kan ka voyager nin kalo yɛrɛ la septembre la n kan ka taa concert damadɔni na ka yanfan nin fɛ Kuruketo Dabaya Burdala o bɛɛ bɛ kɛ septembre in kɔnɔ n'Ala sɔnna ma quoi n'ala Mina an bɛna na don komi i yɛrɛ y'i da maga mixtape ko kuma in na o ni album mixtape de bɛ Mina bolo wa walima album de labɛnnen don i bolo en fait bon mixtape de bɛ ne bolo comme n y'a fɔ cogo min na deuxième partie de kan ka bila quoi a bɛ sira kan donc mixtape yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ en fait mixtape première partie a tɔ ye deuxième partie de quoi voilà o baaraw yɛrɛ bɛ sen na sɔn dɔrɔn a bɛ ban n'Ala sɔnna d'accord faamuyali sɔrɔla o ko fɛnɛ la voilà Mina rap in yɛrɛ kɔnɔna la aw yɛrɛ ɲuman a ma nɔgɔn surtout e yɛrɛ ko debut gɛlɛyara kojugu à part i parents ye pression min da i kan o kɔfɛ i ye gɛlɛyaw jumɛn fɛnɛ sɔrɔ minnu y'i tɔɔrɔ minnu y'i degun kosɛbɛ bon n ye gɛlɛya caman sɔrɔ i n'a fɔ prestation ko ani concert ko ni fɛn ninnu na ani studio ko ta fanfɛla parce que ne filɛ nin yɔrɔ min na ne yɛrɛ de bɛ n ka fɛn bɛɛ manager tɛ ne bolo ne ka fɛn bɛɛ n yɛrɛ ne yɛrɛ de bɛ n ka son kɛ ne yɛrɛ de bɛ n ka clipw kɛ mais munna i ma manager ta en fait je sais pas bon ma fɛnɛ sɔrɔ parce que caman bɛ n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo tagalen ɲɛfɛ aw tɛna ɲɔgɔn faamu quoi voilà d'accord Mina faamuyali sɔrɔla o ko fɛnɛ na d'accord donc an bɛ continuer toujours ni question ye komi n y'a fɔ ye cogo min na n ko à part i parents ka pression i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i ko manager t'i bolo i b'i ka kow bɛɛ gérer o ko olu fɛnɛ kɔfɛ gɛlɛyaw fɛnɛ jumɛn b'i kan tuguni bon ani prestation ko yɔrɔ ninnu i b'a fɔ kuma dɔ la i bɛ taa prestation kɛ yɔrɔ la dɔw b'i invité prestation na i bɛ taa u bɛ tila ka jɔnmaya ni fɛnw k'i la i jeli bɛ kɛ baara ye quoi olu gɛlɛyaw fɛnɛ b'an kan parce que la u yɛrɛ tɛ rappeuse filɛ fɛn quoi voilà o gɛlɛyaw b'an kan turu u k'u hakili to an na voilà olu n'a ɲɔgɔn et yɛrɛ Mina en tant que jeune rappeuse toi tu te vois comment dans 2 ans san fila kɔ ɲɛna e yɛrɛ Mina mini i bɛ k'i yɛrɛ imaginer cogo di en fait bon n bɛ k'an yɛrɛ imaginer cogo min na n bɛ Ala fo parce que la n ye cɛsiri min kɛ fo ka na se bi ma n y'a cɛsiri bɛɛ kɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na n'i ye n sera yan bi n yɛrɛ ka cɛsiri de na siyan voilà donc dans 2 ans i bɛ k'i yɛrɛ très loin voilà i bɛna sɔrɔ i ye ko caman kɛ
waru sɔrɔ bɛ la n kunna un jour Mhm. n bɛ kɛ i b'a fɔ n ka idole quoi ayi bɛ tɛmɛ ale la n'Ala parce sɔnna que baara in kanu mina trop inshallah awɔ Lala Mina komi an y'an da don gɛlɛyaw la an bɛna dɔɔni fɔ nafaw kan i yɛrɛ ko ko rap in na i sɛgɛnna ouais pression studio ni prestation kɛyɔrɔw ouais effectivement mais est ce que rap ye nafa dɔw fɛnɛ las'i ma ouais a ye nafa caman lase n ma hali ka da i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn min kɛ hali ni ne ye ɲɔgɔn dɔn o ye nafa belebeleba de ou bien awɔ hali ka da i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn i bɛ voyage ka taa yɔrɔw la i bɛ relation babaw sɔrɔ olu bɛɛ y'a nafa dɔ ye quoi voilà d'accord Mina faamuyali sɔrɔla a la o kuma fɛnɛ na donc Mina i yɛrɛ k'i to rap yɛrɛ game kɔnɔna la depuis i y'a daminɛ fo ka an se bi ma genre quelle est la chose qui t'a genre komi i yɛrɛ marqué kojugu quoi en fait a bɛ se ka kɛ en bien ou bien en mal mais ko dɔ kɛr'i la qui t'a le plus marqué i bɛ se k'i da don o la k'o fɔ an ye ko dɔ kɛra n na i n'a fɔ cogo di n b'a fɔ a bɛ se ka kɛ kojugu dɔ kɛr'i la ou bien dɔ ye ɲuman dɔ k'i ye mais a y'i marqué en fait quoi ouais bon mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ ɲumanw kɛ n ye hali ka da dɔw bɛ to ka wari dɔw ci n ma kuma dɔ la dɔw bɛ wari ci n ma dɔw bɛ crédit kɛ n kun a ka ca olu n'a ɲɔgɔnna caman donc n b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka ɲumanya la a dɔw yɛrɛ bɛ wari ci n ma n'u ma deli ka ɲɔgɔn ye olu n'a ɲɔgɔnna camanw de bɛ yen donc olu ye kanu ye voilà donc ni wagati in na an b'an profiter ka an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo Mina One kanubaga bɛ diɲɛ fan o fan ka foli lase bɛɛ lajɛlen donc an b'aw ladɔnniya que vous êtes toujours connectés sur malikunnafoni.net donc Mina an bɛna tɛmɛ ni question ye toujours est-ce que i ye featuring kɛ avec d'autres rappeurs bon n ye featuring kɛ ni rappeur dɔw ye mais o dɔɔninba tɛ n ma kɛ ni rappeur tɔgɔ dɔɔninba ninnu ye mais n ka rêve ye k'a kɛ n'o ye un jour viendra inchallah voilà mais est-ce que Mina ni Iba One yɛrɛ delila k'i sigi k'i taara i ka dɔnkili yira a la a y'a essayer ka arranger ka ɲɛfɔ i ye cogo sugu dɔ la awɔ n bɛ taa i b'a fɛ kuma caman n bɛ baro kɛ yɛrɛ n ka son yira la a bɛ n conseil o n'a ɲɔgɔnna caman kuma bɛɛ n bɛ taa i b'a fɛ an yɛrɛ bɛ video kɛ n b'a bila n ka page sanfɛ n'a ka di trop an bɛ baro kɛ yɛrɛ de d'accord mais contact ni dilanja tɔw cɛ i n'a fɔ Lil Iba Tapshe ninnu ni Korola Diva ninnu contact b'an bɛɛ cɛ mais munna i t'a la i ka featuring kɛ n'olu fɛnɛ ye baaraw caman caman bɛ sen hali Lil Iba yɛrɛ n'a delila ka tournée damadɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ damada ninnu na ale de y'o tournée ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ dugu damadɔni a bɛ dugu 7 dugu 8 ɲɔgɔnna nin bɔ wa an y'o tournée kɛ ɲɔgɔn fɛ ok sisan an bɛ fɛ k'a dɔn fɛn jumɛn de ka di Mina ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bon fɛn min yɛrɛ ka di ne ye o ye hadamadenya de hadamadenya ka di ye trop jumɛn man di ye min man di ne ye o ye nkalontigɛ ani trahison olu de man di d'accord Mina komi an ye caman baro sisan an bɛna micro yɛrɛ d'e ma komi i ka kalan i ka tasuma wuli yan sisan fo funtɛni k'a minɛ micro b'i bolo sanga bɛ mina la bi wagati jama bɛ giringa bi wagati fanu bɛ kulenna bi wagati ko bɛ na wagati tɛgɛ ka fɔ ŋun tɛgɛ ka fɔ sa tɛgɛ ka fɔ ko bɛ na wagati tɛgɛ ka fɔ ŋun tɛgɛ ka fɔ sa tɛgɛ ka fɔ ko bɛ na wagati e mani ban ne la o tɛna foyi bɔ kow la tuguni e mana sɔn ne la segin cɛkɔrɔ ma ko bɛ na wagati tɔgɔ bɛ dugu la tɔgɔ tɛ fu ye sanga bɛ dugu la sanga tɛ fu ye jikunnaŋolon tɛ kumu ne terike da ye kumu ne zɛbɛdɛ masaya bulo kɔngɔra a dɔ k'a fɔ ne mina kɔgɔra yeya ala nɔle tɔgɔ bɛ mina de la bi sanga bɛ mina de la bi jama bɛ giri ne kan gilajaw bɛ n kɔ ko caman kɛra ne la kuma caman fɔra ne ma o si la mina ma mɔ ala de ye n dan cɛduga tɛna bindu mina kɛra dolo ye ne filadenin sarama ala de ye n dan Mina nin jara sa filadenin sarama ko bɛ yen nɔ Mina son jara donc an b'a f'i ye dɔrɔn bonne continuation ok merci i k'i tɔw cɛsiri hali bi parce que le meilleur est à venir en fait voilà Mina komi émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma kumakan laban jumɛn de b'i bolo k'a lase an filɛlibagaw ma bon kumakan laban bɛ n bolo k'a se an filɛlibagaw ma fɛn fɛn sigilen don k'an lajɛ nin wagati na n b'u bɛɛ lajɛlen fo foli belebeleba y'aw yɛrɛ tɛ
ani fiston Gissé ma yɛrɛ fo kosɛbɛ ala ka bolo mɛn ka baara la amina ya rabbi. Voilà, merci beaucoup ma chérie. ok merci à vous. An filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na ani Glaja tun bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ. Glaja Mima One a tun bɛ n bolo yan nɔ n'a ye baro dumanbaw de kɛ. J'espère que aw ni ne an bɛ an ka tata sɔrɔ ni baro in kɔnɔna la o de la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ et restez connectés sur Mali Kunnafoni.net.